misili ya inu بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما الماشرف لا تي في لجبا وموبيلا جنفون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكم كنا لابي أنصرا أنكر مودما نوي الشيخ الحسيني جكتي. الحسيني جكتي عليه ما دوني جمانين كنو دين برا حكم كنا لا. أنا بنجيك بروك فمي كامبيو وي كسيلي على كراكان صلى الله عليه وآله وسلم نفهم نبالا أني فمرة من بينو نكان كمولوكا غياني أنا دو أنا بروك نلا أما فأنا كرام وكيكو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخ الحسين أنا نيجي الفلو من نمك فيك وتمولا وي كسيلي على كراكان صلى الله عليه وسلم نفهم جميع على. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. شيخ عثمان أمسك أفو على كلا كانسلي عليه الصلاة والسلام نيكي بكمان نفقا c'est-à-dire tant ni au réservé l'endo émission kama peut-être autant ñogon chama amako bodi la mais amba laje ka essayer ka kuma kuru ka bay ka watima ala kira ire bajido baji ni kibe baji kuru ka ben espace fitin ndoma ka chala fe ati kun espace ko nala donc ala kira be chugumina salatu ala kira kan nafa munun bola o fana bo chuga kilende la. donc de kama koko waman li bi hasr al bahri wal bahru zakhiru waman li bi ihsa al hasa wal kawakib jonde se kan deme ka baji ka kurun ka be espace fitini ndoma jom se kan deme ka du kulo chenchem du kulo belexew abogo ko compter ko ba. donc not se ka ke fen lonembe ala krala alayhi salatu wassalam o nafa no tono o tseka compter ka ba ambe dadu ala dron ka dakunya fla ambani ala fe ala kan deme afoko nyumana Cherno Ousmane dondola asabatera hadisa konnala ka bo do tumbe ala kra fe alayhi salatu wassalam atigi sigi atiga flajan commencer ka ala fo ka ala tanu ka ala majamu ka ala todmon fo atura ka kuma ameno la minke ay amma ko nyini damne ala fe amma seli ala kra kan sallallahu alaihi wasallam ala kra ko ama ako ya akhi ako halla bada'ta bis salati ala muhammadin ako ni sari rasul nyemiye yetunga damne dron ka seli ala kra kan sallallahu alaihi wasallam ni kuma damne no dron mimbe na ko fe ala be son o bela jilema infamia do de la ka do kanyana o tigi mi rabla kuma chamana ka fa be ala fo ka ala wala mandon ka fa be ala tod mon fo ka ala majamu ama rabla o ko benye folila ali adam ne dron ka siri ala kala kan sallallahu alaihi wasallam kira yayi asilla alika asurlaka kamina ala majamu kira kan siri ko fe kira ko ma qad istujiba laka ya akhi fadu imma ko te do rabli ibe minina ala fe ala ko kaya ka dayle yeka ba portu dayle la khaba ala kira de portu ni yale kongo ndron ala ka dabe yede ala ko dayle yeka ba o kuma imma ko fo alay ala soni imma ko makama infamia. donc ni ala kira kanseli na nafa danani ma amma fo ko nafa be ala kira kansela ala kira kanseli ala kira ya fo sahaba do nyana ko la harabe kasila ko nyawuri a dunu ngambora mangancira har ma dungu ay wuli aka wulabe aka saya makono aka nyawuli makono ala kira ni fodu ko lafedi aka sahaba do be ko Ubay ibn Ka'b ona na kana nyininga ala kira an kanka mundike nyawuli sira akungambora mangancira an betato do an kanka mundike ka nyawuli kumbesano ko ala kira ne ko be minke ne ka sufela ne ya beke
n bɛ ala bato a kɔnɔna la n tɛ sunɔgɔ sufɛla la sisan ne bolo min ka fisa ne ka sufɛ ala bato la alakira n b'a tila ka kɛ tilayɔrɔ 4 ye tilayɔrɔ 1 n b'o kɛ ka seli alakira kan sallallahu alaihi wasallam a tila 3 tɔ n b'o kɛ n ka ala bato wɛrɛw la n ka kuranɛ kalaw ni n ka nafila seliw ni n ka zikuru wɛrɛw la n b'o k'o la alakira ye mun f'a ye a ko n'i y'o kɛ i ye baara ɲuman kɛ wa in zitta fa khayrun laka n'i ye dɔ fara alakira kan seli kan o da ka di e de la i ye n faamuya donc a ko sisan komi a ko b'o cogo la alakira n bɛ waati tila k'a kɛ 3 ye n b'a tila k'a kɛ 3 ye fɔlɔ a kun y'a tila k'a kɛ 4 ye a ko n b'a kɛ 3 ye n bɛ kelen n b'o o kɛrɛnkɛrɛnna k'o kɛ seli ye e muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam donc tɔ 2 n b'o kɛ n ka alabato wɛrɛw la kira ko a ma a ko n'i y'o kɛ i ye baara ɲuman kɛ mais n'i ye dɔ fara alakira kan seli kan a ko da ka di e de la a ko n'a b'o cogo la n bɛ waati kɛ waati ba 2 ye n bɛ su kɛ waati ba 2 ye n bɛ kelen kɛ alakira kan seli la 2nan n b'o kɛ n ka baara wɛrɛw la n ka zikiro wɛrɛw la kira ko n'i y'o kɛ i ye baara ɲuman kɛ mais n'i ye dɔ fara alakira kan seli kan o da ka di e de la i ye n faamuya donc a ko alakira n'a b'o cogo la o tuma ne bɛ n ka su bato bɛɛ kɛ alakira kan seli ye i ye n faamuya huna marbatul faras alakira ko a ma nin yɔrɔ de la a ko n'i y'o kɛ a ko idan n'i y'o kɛ n'i sera k'i ka su bɛɛ i bɛ bato kɛ su waati minnu na n'i y'o bɛɛ kɛ alakira kan seli ye ça veut dire que nafila seli t'a kɔnɔ kuranɛ kalan t'a kɔnɔna la zikiro wɛrɛ t'a kɔnɔna la fo ka seli kira kan dɔrɔn n'i y'o kɛ a ko idan yughfaru dhanbuk a ko n'i sera k'o kɛ o tuma i ka tigɛ a kan k'a fɔ i ka jurumu yafalen don wa tukfa hammak i ka tigɛ a kan k'a fɔ i bɛ hami ko minnu na n'a y'a sɔrɔ fantanya de hami b'i la fantanya banna n'a y'a sɔrɔ bana de hami b'i la bana banna n'a y'a sɔrɔ denko de hami b'i la o sɔrɔla ka ban i bɛ hami ko min na ala b'o ko d'i ma a sumalen ka sɔrɔ i ma se k'a nɔfɛ ni ye alakira ka kuma de ye alayhi salatu wasalam Thierno Kane u b'a fɔ k'a fɔ ko an ye exemple ta alakira ka waatiw la alakira ka sahabaw la ko est ce que nin kuma minnu fɔlen filɛ nin ye hadisa kɔnɔna la est ce que exemple ɲumanw bɛ sɔrɔ an yɛrɛ bolo an ka bi waati la wa k'a fɔ salatu a ye makoba dɔ ɲɛ mɔgɔ dɔ ye a ye maa dɔ kɛnɛya ka bɔ bana gɛlɛnba dɔ la a ye maa dɔ bɔ fantanya gɛlɛnba dɔ la a ye maa dɔ bɔ degunba dɔ kɔnɔ a ye mɔgɔ dɔ bɔ denko hami kɔnɔna la a ye mɔgɔ dɔ bɔ kalanko hami kɔnɔna la a ye maa dɔ ka taama sira nɔgɔya ye i ye n faamuya donc est ce que o daliluw b'an bolo an ka bi waati la wa an b'a fɔ o dalilu caman de bɛ yen nɔ a saradalen dɔ dɔnnibaa senimaw y'a lakali n bɛ maa kelen ta lakali ye o ye an karamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ a balolen don bi a tɔgɔ ye ko Salih Ben Awad Al-Maghamisi Quba Misiri Misiri fɔlɔ min jɔra silamɛya kɔnɔna la Quba Misiri o alimami denmisɛnnin don peut-être san 40 ɲɔgɔn a si bɛ taa o la a bɛ yɔrɔ jumɛn na a bɛ Saudiya de la a bɛ Madina ale de ko a ko don dɔ a ko dusukundimi de y'ale minɛ dusukundimi mago tun bɛ opération na u taara n'a ye opération salle kɔnɔ u ye opération k'a la u ye kirin k'a la fɔlɔ ka opération k'a la opération bannen u taara n'a ye a ka chambre kɔnɔna la a ye 24 heures kɛ kirin b'a la a ko tuma min kirin y'ale bila ale dalen tora a ka salle kɔnɔna la appareil branchelen bɛ ale la appareil ninnu branchelen bɛ a kunyanfan fɛ ka filiw k'a la ka n'o branche ale disiw n'a a fariw la appareil ninnu bɛ signalement kɛ n'a y'a sɔrɔ baara min kɛra est ce que baara a ɲana ou bien a ma ɲa n'a y'a sɔrɔ joli bɛ bolila ou bien joli tɛ bolila appareil bɛ k'o signalement di la mais signalement dɔ bɛ yen nɔ a bɛ komi o jɔlen don dɔgɔtɔrɔ min bɛna ale surveiller o nana ka n'a lajɛ o ko nin appareil peut-être fɛn dɔ b'a la min tɛ ka baara kɛ la o taara mun ye opération kɛ u y'o wele ka na n'o ye dɔgɔtɔrɔw nana kelen nana fila nana saba nana a yɛrɛ ko dɔgɔtɔrɔ 15 ɲɔgɔn o ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale kunna u k'a ma ko an karamɔgɔ appareil bɛ ka min yira
o ye k'a fɔ fasa dɔ b'i dusukun na fasa in joli tɛ ka boli a la bon ni joli ma tɛmɛ o yɔrɔ fɛ a laban o ye saya ye donc solution min b'a la o ye an bɛ don ni ye bloc kɔnɔ tuguni an bɛ segin opération kan joli tɛ ka boli yɔrɔ min na f'an k'a lajɛ joli fo joli ka boli a la ni joli ma boli a la an karamɔgɔ ma ɲi a ko ma a ko k'a sɔnna komi yanni u ka don salle kɔnɔ u k'a to fɔlɔ a k'a fɔ ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah n'a kɛra saya ye o tuma a ka kumakan laban kɛra kalimatu shahada ye u y'u ka minɛnw ta sa ka na u taara bulusiw don kɔnɔna k'u ka minɛnw ta ka na n'u ye u bɛna ka na don ni cɛ ye salle kɔnɔna la k'u bɛ taa opération kɛ a yɛrɛ de da bɛ nin lakali a ko dɔ tun jɔlen b'ale kɛrɛfɛ libanaise don musomanin don bugutigini dɔ don o jɔlen b'ale kɛrɛfɛ o fana ye sage femme ye o ye maaw ye girin-girin na o ko n karamɔgɔ a ko n bɛ kuma kelen f'i ye a ko salli ala nabi a ko tufraju insha Allah a ko seli alakira kan alayhi salatu wassalam ni seli alakira kan i mago tɛ se opération in ma bilen tuguni ala bɛ nin degun ta ka bɔ i kan sisan nɔ magamisi ko k'ale dalen k'ale ko wallahi ala ye nin ci ale ma de a ko ale ye alimami ye Quba misiri alimami don kuranɛ bɛɛ b'a kunkolo la ale ye mufti de dɔnni mɔgɔw b'a ɲininka diinɛ kibaruyaw la mais ale hakili ma nin sɔrɔ k'a fɔ ni selila alakira kan ko i ka problème bɛ se ka wuli ka bɔ i kan hakili ma sɔrɔ a ko nin jɔlen b'ale kɛrɛfɛ i tɛ diinɛ mɔgɔya santi a la yɛrɛ fini min b'a a la a kunsigi bɛ cogo min na i ye n faamuya en plus musomanin don libanaise don bon ale ko nin tɛ diinɛ mɔgɔ ye o i tɛ diinɛ mɔgɔya santi a la mais o ka se ka nin kuma in bɔ a da kɔnɔ k'a fɔ ale ɲɛna ko salli ala nabi tufraju insha Allah seli ala kira kan ala bɛ doni ta ka bɔ i kan sisan nɔ a ko ale ko nin ye ala ka ciden de ye ka na ale ma donc vraiment ale ye ŋaniya siri k'a ka himma fara ɲɔgɔn kan ka ala kira istihdaru a dusukun na ka sɔrɔ k'i kanto allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad a y'a fɔ ni nin siga de ye allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad a ko ala ka seli ala kira kan ani ala kira ka sodenw a y'a fɔ siɲɛ kelen pewu dɔrɔn siɲɛ kelen a fɔlen siɲɛ kelen a ko dɔgɔtɔrɔw nalen k'u bɛna ale ka lit bouger ka taa n'a ye salle d'opération kɔnɔna la u ye appareil lajɛ o y'a sɔrɔ appareil bougera appareil bougera appareil bougera joli commencera ka circuler fasa la donc dusukun commencera ka normal ta a bɛ ka taa la docteur min tun bɛ yen nɔ n'o tun y'u ka chef ye k'a tɔgɔ ye ko Adam c'est un soudanais o y'i kanto a ko n karamɔgɔ a ko anw y'an ka arsenalw fara ɲɔgɔn kan an y'an ka baarakɛminɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛna opération kɛ ala de b'a dɔn opération min bɛna a bɛna heure joli t'an bolo sisan an bɛna o baara kɛ a bɛ ɲa wa a tɛ ɲa wa ala de b'o dɔn anw b'o jɔrɔ n'o hami ani o dusukasi la ala y'i to a ka kabakolo 7 sanfɛ k'i kisi ka bɔ o ma bi fadli salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam ala ka seli ala kira kan siɲɛ kelen pe dɔrɔn o ye kisi ka bɔ Thierno Ousmane nin bɛ cogo min na ni k'i bɛ nin kisaw sarada nin kisaw ɲɔgɔn camanw de bɛ yen ala kira ka c'est-à-dire ala kira kan seli a ye nafa min ɲɛ mɔgɔw ye a kisaw ɲɔgɔn caman de bɛ yen nɔ nin ye ala ɲɛnɛman dɔ ye ɲɛnɛman min ni o kɛra sisan nɔ a kɛli ni bi cɛ a tɛ tɛmɛ san damadɔ kan mɔgɔ min y'a lakali a kɛra maa min yɛrɛ la o tigi yɛrɛ de y'a lakali an y'a mɛn a yɛrɛ da f'u y'a ta u y'a bila YouTube sanfɛ ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a lajɛ n'i taara magamisi ka site kan i donna YouTube kɔnɔna la i y'a tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn k'a sɛbɛn fadlu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam i b'a ye k'a fɔ a bɛ nin kisa in bɔ i ɲɛkɔrɔ i yɛrɛ b'a lamɛn donc nin ye alakira kan seli nin y'a nafa belebele dɔ ye a ye maa kɛnɛya cogo min na a bɛ se ka garisɛgɛ di mɔgɔ ma o cogoya kelen na a bɛ den di mɔgɔ ma o cogoya kelen na a bɛ maa ka taamako nɔgɔya o cogoya kelen na a bɛ maa kungo bɛɛ nɔgɔya o cogoya kelen na diɲɛ ani lahara nin ye diɲɛ ta ye mais alakira ko sallallahu alaihi wasallam don min na lahara ni kow bɛ gɛlɛya ni hadamaden dɔw b'u nɔ u wɔsi ji la tile bɛ bonya mɔgɔw kan hadamadenw bɛ degun u bɛ tɔɔrɔ a ko hakilisigi bɛ fan min fɛ hakilisigi bɛ fan min fɛ o ye alakira bɛ yɔrɔ min na sallallahu alaihi wasallam
donc ka se k'o yɔrɔ sɔrɔ i ka taa o place d'honneur la ka t'i sigi loge d'honneur la yen nɔ pour que i ka se k'o sɔrɔ o ye ni maa min bɛ seli kira kan ka caya sallallahu alaihi wasallam a ko aqrabukum minni majlisan yawma alqiyamati aktharukum alayya salata maa minnu ka surun alakira kɛrɛfɛla la hakilisigi bɛ yɔrɔ min na jɔrɔ tɛ yɔrɔ min na siran tɛ yɔrɔ min na i ye faamuya ala ka kanu bɛ yɔrɔ min na ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'o yɔrɔ sɔrɔ k'o place sɔrɔ ka sigi kira kɛrɛfɛ o ye maa minnu n'u bɛ seli kira kan ka caya alayhi salatu wasalam olu de b'o place sɔrɔ yen nɔ naam ni ala kan seli nafa ye diɲɛ kɔnɔ ni y'a nafa ye lahara kɔnɔna la ni ye dɔ de fana y'a la ni t'a bɛɛ lajɛlen ye nasala Shaka y'a fɔ cogo min na salatu nafa ka seli alakira kan a nafa tɛ se ka fɔ ka ban nka dɔɔni min fɔra o bɛ wasa kɛ hakilima ye ka seli alakira kan sallallahu alaihi wasallam an b'a dɔn a fɔli cogoyaw ka ca ka seli alakira a fɔcogow ka ca yala a fɔli cogoyaw bɛɛ lajɛlen dagalen don wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fɛ jamana in kɔnɔ an'an dafɛ jamanaw la tarika dɔ kɛlen bɛ ka sanga sɔrɔ an fɛ kosɛbɛ n'o ye tarika tijaniya ye olu bɛ seli alakira kan ni salatu dɔ ye ni a dɔnnen don an fɛ ni salatul fatihi ye tijaniya karamɔgɔw b'a fɔ k'ale de ka fisa ka tɛmɛ salatu caman kan yala o salatu in ta yɔrɔ bɛ ala wa dalilu b'a la wa alhamdulillahi rabbil alamin Cerno Usman kuma cari a cayalen bɛ nin ko in da la kosɛbɛ ka fɔ ni alakira ma min fɔ al-ma'thur ani nabi sallallahu alaihi wasallam alakira ma fɔ cogo min na k'a tɛ bɛn ko mɔgɔ wɛrɛ ka fɛn fɔ cogo wɛrɛ la min t'o ye o ye kuma min ni a ka gɛlɛn dɔɔni est-ce que n faamuya bi bi in na ni kira tɔgɔ fɔra sisan an b'a fɔ ko alayhi salatu wassalam ni ko alayhi salatu wassalam est-ce que alakira de y'o fɔ wa ou bien n'a fɔra ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam an b'a fɔ ko sallallahu alayhi wasallam est-ce que sahabaw tun b'a fɔ o cogo de la wa nin formule min ni o kɛra diɲɛ bɛɛ b'a fɔ bi est-ce que alakira de y'o formule nin fɔ a da la wa ou bien sahaba minnu tun b'a entourage la est-ce que olu de y'o formule fɔ o da la wa ni kira tɔgɔ fɔra an b'a fɔ ko alayhi salatu wassalam jɔn de y'o formule créé a créé la waati jumɛn na kira de y'a fɔ a yɛrɛ ma ko alayhi salatu wassalam wa est-ce que faamuya mais n'i y'a fɔ i selila alakira kan salatu wassalam ko alakira kan seli n ka cadre fɛrɛlen don e yɛrɛ bɛ sɔn min ni alakira ye cogo min na alakira b'i bolo da min na i bɛ seli a kan i b'o a fɔ i bɛ kira fɔ ka se o hakɛ de ma i ye faamuya ni e bolo alakira ye ala ka danfɛnw la cɛɲi ye ala ka danfɛnw la nɔrɔma don ala ka danfɛnw la sarama don o de sɔmin bɛ dusukun na e dalen b'o de la n'i ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin i b'a fɔ muhammadu min ni ala ka danfɛnw la sarama don ni ala ka danfɛnw la nɔrɔma don ni ala ka danfɛnw la cɛɲi don e y'o mankutu minnu fɔ alakira ma est-ce que i ye nkalon tigɛ wa i ma nkalon tigɛ i ye minnu fɔ a ma tantɔ o mankutu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ alakira la n'i ma baraji min sɔrɔ o mankutu fɔli la i t'o jurumu sɔrɔ o mankutu fɔli la salatu kira kan a bɛ dépend hadamaden yɛrɛ bɛ alakira i b'a sɔn min sɔrɔ cogo jumɛn na alakira b'i bolo da jumɛn na i ye faamuya ni kira bɛ seli a yɛrɛ kan n'a bɛ seli a yɛrɛ kan alakira ye mɔgɔ ma jiginnen ye i fa mɔgɔ ma dalen don k'a fɔ ko a bɛ formule min nati k'a b'a yɛrɛ majamu o kɔnɔna la kira t'o kɛ par exemple mɔgɔw tun bɛ na kira fɛ yen alayhi salatu wasalam n'u nana fɛ yen nɔ a yɛrɛ bɛ wuli k'a jɔ u ye a b'a fɔ sahabaw ye a ye wuli k'aw jɔ karisa ye mais ni mɔgɔw n'a yɛrɛ bɛ nali ni mɔgɔw wulila k'a jɔ ale ka nali kama a b'u bala la a tɛ fɛ mɔgɔ ka wuli ka jɔ ale ye o ye majigi de ye kira n'a bɛ fɛn o fɔ a b'a fɔ ni majigi ye a b'a fɔ ni formule ye formule min n'a tɛ yɛrɛ ye a kɔnɔ a tɛ yɛrɛ bonya a kɔnɔ a tɛ ko ninnu y'a kɔnɔna la mais ni ne ye alakira ka manton ye kira nana ka ne bɔ fili la k'an bila kanan kɔnɔna la k'an bɔ dibi la k'an bila yelen na ne ye alakira ye n'o yelan ye k'a fɔ maa min don a nana ka na ala dɔn dayɛlɛ n ye a nana ka na ala ka hadara dayɛlɛ n ye a nana ka na n dusukun dayɛlɛ nɔgɔ min b'a kɔnɔ k'a ko ka bɔ a kɔnɔna la ka limaniya place n dusukun kɔnɔna la a nana ka na n bɔ fili la k'an bila kanan kɔnɔna la k'an bɔ dibi la k'an bila yelen kɔnɔna la k'an bɔ ŋaɲan kɔnɔ k'an bila siratigɛlen kɔnɔna la o muhamadu ne b'o muhamadu n b'a sɔn min sɔrɔ cogo di n b'a fɔ o muhamadu de ye alifatihi lima ughliq ale de ye fɛn minnu datugulen tun don ne ɲɛ ni n kun tɛ se ka s'o ma fiyewu ni muhamadu tun tɛ muhamadu y'o kow dayɛlɛ n ɲɛ ne kun t'a dɔn ala ye jɔn ye ni muhamadu tɛ n t'a dɔn arijinɛ ye fɛn min ye ni muhamadu tɛ n t'a dɔn jahanama ye fɛn min ye ni muhamadu tɛ n t'a dɔn kuranɛ ye fɛn min ye ni muhamadu tɛ donc ninnu bɛɛ tun ye fɛn datugulen ye ne ma
kira nana kana nin bɛɛ dayɛlɛ ne ye alayhi salatu wasalam ne bɛ kira dɔn ni o de ye n b'a sɔn min sɔrɔ n'o de ye donc ni y'o faama n ma kuma jugu faama i kuma in faamuya n ko wal khatimi lima sabaq ala kira nana fɛn min ni o tɛmɛna ala ka kobaw la maa ɲumanyaw la kirayaw la nabi ɲumanyaw la o ye ala ka kobaw la belebelebaw ye min nana ka n'o dafa ni o ɲɔgɔn tɛna tuguni n'ale kɛra a bɛɛ sanada ye non seulement a y'a datugu mais ale de kɛra fana a bɛɛ sanada ye ala ye tampon sigi nabi ɲumanya la ni muhamadu ye alayhi salatu wasalam donc ne bɛ muhamadu ye ni o de ye n b'a fɔ wal khatimi lima sabaq i ye faamuya donc ناصر الحق بالحق على كده عليه الصلاة والسلام ينصر الحق بالحق الحق هنا أبسيط كورة دمروتا على كده على دم ني على على دي حقه على تقول ده يكون حقه ناصر الحق أبي على دم وكورة أبي على كدين دم أبي على كدين دم إن تنصروا الله ينصركم على كده على كدين دم أبي على دم ما بعد دم ني منيه أيرك فرصة يوا a b'a dɛmɛ ni mun ye a yɛrɛ muhamadu ye wa non a b'a dɛmɛ ni ala de ye donc ta yɔrɔ bɛ ɲina walhadi ila siratika almustaqim ala kɛra de ye maa ye maa min n'a bɛ hadamadenw kana k'o bila ka taa ala ka siratigɛ ma nin yɔrɔ in a kan ka walawala kosɛbɛ peut-être ni temps wɛrɛw sɔrɔla an bɛna kuma kan ala ko ala kɛra kama a ko wa innaka latahdi ila siratal mustaqim e bɛ maaw kana k'u bila ka taa siratigɛ kan donc maa min ka baara ye ka maaw kana k'u bila ka taa ala ka sira tilennen ma o tigi bɛ se ka wele arabukan na ko hadi i ye faamuya walhadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim i ye faamuya donc salatul fati a kɔrɔ ni k'i b'a ta yɔrɔ ɲini an bɛ se ka nin kelen kelen bɛɛ ta kuranɛ kɔnɔna la ka ta hadisa kɔnɔna la ka yira k'a fɔ kuma ninnu a kumadenw sigilen don ala kɛra ka sunna kan a sigilen bɛ kuranɛ kan walhamdulillahi rabbil alamin Cheikh Hussein baro in ka di kojugu an t'a fɛ ka baro in tigɛ nka an ka baara in waati n'a cogoya don kumakan laban jumɛn b'i bolo an ka baro in kuncɛ o kan kumakan laban min bɛ n bolo o ye n bɛ message min adressé télé Cherif la lamɛnbagaw la ka adressé silamɛw la ka adressé Mali dɔnnibagaw la hadamaden hakilinaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ question dɔ kan mais o man ka kɛ sababu ye k'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn kafiriya ala kɛra k'an ma kufu an ahli la ilaha illallah maa min ko la ilaha illallah a y'o nɛ minɛ a k'aw bolo minɛ a k'a ka tɔɔrɔw minɛ a kana se o mɔgɔw ma wala tukaffiruhum bidhanb k'a fɔ karisa filila a ye ala kota walima a binna a sen tiɲɛnɛna a binna gasiko dɔ kɔnɔna la k'o kama k'i b'a tigi kɛ kafiri ye n'i y'o kɛ i ye kojugu kɛ donc vraiment ni an ye fɛn min n'a a ma taa an jimi sira fɛ a tigi bɛ yen nɔ a dɔnnen don a ka téléphone numéro bɛ yen nɔ a ka so dɔnnen don moi je pense que wuli ka s'a ma i k'a ɲininka a wele téléphone na i k'a ɲininka aw ka masala min don aw k'a discuter aw ka dalilu yira ɲɔgɔn na i ye faamuya ni dalilu yira la ni maa min banna dalilu ma sa o tuma o tigi bɛ ko wɛrɛ de ɲini na i ye faamuya donc n bɛ min ɲini Mali dɔnnibaw fɛ vraiment an ka taa nin taabolo la an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ mais an ka ɲɔgɔn lakalan fana i ye faamuya adamaden kelen tɛ se k'a bɛɛ dɔn o kuma laban ye min ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana basigi ala ka jamana ala ka kolo suma jamana tɔɔrɔ minnu b'a kan ala ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ jamana kan an bɛ dugawu kɛ Mali silamɛw ala k'u kanbɛn Mali dɔnnibaw ala k'u kanbɛn Mali vraiment dugawu belebele bɛ kɛ an ka jamana in nin san damadɔ in kɔnɔna la jamana in degunna jamana in tɔɔrɔla jamana in ɲani sugu bɛɛ lajɛlen ye mais a bɛɛ sɔrɔla diinɛ faamu cogo jugu a sɔrɔla o de fɛ i ye faamuya donc an bɛ min ɲini jamanadenw fɛ ka diinɛ in kalan cogo ɲuman na ka diinɛ in faamu cogo ɲuman na donc ala kɛra k'an ma sallallahu alaihi wasallam awghilu fi hada ad-din bi rifq n'i bɛ don diinɛ la don a la nɛmɛ n'i ma don a la nɛmɛ i bɛ taa se yɔrɔ dɔ la a ka ca ala fɛ i bɛna problème si yɛrɛ ma i bɛ problème si ka jamana ma اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كسل عليك لكن صلى الله عليه وآله وسلم حديثا دوبي على حديثا من دونينو جمانا يكونوا كسبة دوني كلا وفي كسبة ni a bɛ ɲɛfɔ tuma bɛɛ
o ye ko ni maa min selila alakira kan sallallahu alaihi wa sallam siɲɛ kelen ko ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ seli o tigi kan siɲɛ 10 hali n'an ma dɔ wɛrɛ ta n'an danna nin yɔrɔ kelen ma ala n'a ka mɛlɛkɛw ka seli maa dɔ kan siɲɛ 10 o baraji hakɛla dɔnnikɛ diɲɛ dɔnnikɛlaw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ se k'o baraji hakɛ dan f'i ye ka sababu kɛ ma dɔnnikɛla ye fɔlɔ min ka dɔnni sera k'a fɔ k'a bɛ ala ka mɛlɛkɛw hakɛ dan dɔn olu ka salatu siɲɛ kelen yɛrɛ maa si t'o hakɛ dɔn kuma tɛ ka taa se o siɲɛ 10 ma tɔ minnu bɛ fɔ la n'i sera ka siɲɛ 10 siɲɛ 100 siɲɛ 1000 o tɔ ye de k'a nɛgɛ don i la i kana dan siɲɛ kelen ma e k'a kɛ k'a caya walasa i niyɔrɔ ka bonya ala kosɛbɛ alakira kan seli dan t'a la i y'a fɔ cogo min na baji de don a ka bon ni o bɛɛ lajɛlen i ko i bɛ alakira sumani fɛn fɛn parce que ka seli alakira kan o ye alakira ka valeur yɛrɛ de ye alakira ka valeur n'o ma se ka dɔn ka ban ka seli a kan o tɛ se ka se ka dɔn ka se a dan na an bɛ an karamɔgɔ Cheikh Al-Hussein Jakite fo an y'a fɔ kuma daminɛ cogo Al-Hussein Jakite diinɛ baarakɛla don groupement de leaders spirituels musulmans du Mali tɔn min sigira walasa ka silamɛw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ o tuloma ba dɔ don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ye fayida min di an ma a ye nafa min di an ma a ka nin walanda nafama in kɔnɔna la aw minnu fana tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma k'a lajɛ diinɛ baro hukumu kɔnɔna la ani aw minnu fana ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati bɛɛ lajɛlen na ni baro in ka d'aw ye n'aw t'a fɛ a ka taa k'aw dan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an bɛ Alahu taala deli ala ka sigi nataw fana jira an na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. حرام على الأيام إيجاد مثلي